Kela mata ana bonyongwe olu koni gena bandaw fe ola ni mogon nu gen kunye jumene kun jumene la ublala kulubadala Isa Kavasiribe abe ɲɛfɔli kɛ aw ye. Isa Kaba in sɔgɔma. Fanda tomota ka ifo ka lamɛnbaga n'a filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka gɛlɛyakaw ka kamalen kuntigi bani ko kamalen kuntigi bani mo janjo masa janjo masa mi kɔrɔni kilebi n'i ye kunari fɔ a ɲɛna a bɛ hali o kimisɛnninw f'i yɛrɛ n'i taara n'a ye Buguni a bɛ Buguni dɔn ka tɛmɛ Sira Kabara yɔrɔ Sira ye Buguni ka ye a bɛ Buguni dɔn ka tɛmɛ Sira Kabara kan n'i taara n'a ye n'i munumuna ka taa n'a ye Wasolo awɔ n bɛ taa ni ye fo Filamana anw ye misigɛnnaw de ye ayiwa Ala k'a d'a ma karamɔgɔ Kaba min fana fɔ janjo tɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ye Yanfoyilakaw ko kini sɔgɔma Kaba ko n bɛ Yanfoyilakaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n yɛrɛ terikɛ bɛ yen nɔ Jan Kamara a bɛ munumunu Yanfoyila ni Bunungɔ ni Cɛwulena ni ale kɔni bɛ a bɛɛ k'a sen ani Yɔrɔla ani Yɔrɔbugula a b'a bɛɛ k'a sen n'o ye tile kelen kɔnɔ ale sera ka teli Kaba an bɛ don an ka baro kɔnɔna la an ye kunnafoniyaw sɔrɔ min y'a jira k'a fɔ fɛn min ye jamanakuntigi bandaw ye k'a ye kuluba baarakɛla dɔw bila kɛnɛma an bɛ fɛ ka dɔn ni mɔgɔ ninnu ye mun kɛ n'u gɛnna bon mɔgɔ ninnu yɛrɛ fɔlɔ jɔnninw don an t'a daminɛ o la pour que an ka se k'u tigi dɔn a fɔlɔfɔlɔ ye Mamadu Sangare ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Blaise nka u bɛ tɔgɔ wɛrɛ fɔ a ma an tɛ n'o fɔ yan nɔ ale min nomera octobre kalo tile 3 san 2014 ka fara ale kan Alpha Husseini Nafo ye Mali sifinnaka dɔ ye min jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ COP 21 kɛnɛ kan COP min ni o ye wagati bayɛlɛma o kɔlɔlɔ minnu bɛ kɛ o kunbɛn min bɛ kɛ a jɔyɔrɔ bonyalen o la jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ye danaya d'a kan février kalo tile 4 san 2016 ale fana tun ye conseiller spécial ye ka fara o kan Madame Fanta Karabenta o fana ni ale danaya dara ale kan février kalo tile 21 san 2017 Ousmane Ben Fana Traoré ni ale yɛrɛ ye parti PCR o ɲɛmaaba ye ale fana ni danaya dara ale kan juin kalo tile 6 san 2017 Madame Sangare Umuba ministre de la promotion de la femme kɔrɔ do RPM muso olu ka ɲɛmaaba do danaya kun dara ale ka a bɔlen kɔ ministeriya la mai kalo tile 16 san 2018 ninnu ye conseillers spéciaux ye minnu ni bandaw ye laɲini k'u fɛ k'u ka kuluba bila ka fara olu kan Fanta Tomota maa wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu ye conseiller technique ye ni bolo bɔra olu fana ka f'u ye k'u ka kuluba bila olu bɛ tali kɛ Madame Berthe Marietou Makalu an ka Marietou Makalu tɛ yan nɔ dɛ ko danaya bɔra ale fana kan k'a ka baarakɛ yɔrɔ wɛrɛ la Cheikh Sidi Mohamed Touré o fana ye conseiller technique ye ale fana ni gɛnna ka bɔ kuluba kɔnɔna la Mahamadou Ouedraogo o fana ni tun ye kuluba cakɛla ye nka ale ka baara fana banna Garba Kanté o fana tun ye conseiller technique ye ale fana ka baara banna kɛlɛtigi Mohamed Traoré Fanta Tomota fɔra ale fana ye k'a ka yan bila donc nin ye mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ye mɔgɔ 10 minnu ni dɔgɔkun tɛmɛnen bandaw y'a ɲini u fɛ k'a fɔ ko u ka kuluba bila k'u ka taa Mali baarakɛyɔrɔ wɛrɛw la ka sɔrɔ kɛ i ko kun jumɛn na officiellement kun jɔnjɔn ma fɔ nka maaw bɛ ka fɛn caman fɔ a ko la ka sɔrɔ kɛ kunnafoni dɔw folofolola kuluba kɔnɔ an dun b'a dɔn k'a fɔ ko o ye laada ye kuluba kɔnɔ a mɛnna kabi jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita bɛ yen mɔgɔw bɛ jalaki min yɛrɛ bin kuluba la o ye k'a fɔ kuma tɛ si mɔgɔw kɔnɔ kosɛbɛ yɔrɔ in na yen nɔ an ye kunnafoni minnu sɔrɔ k'a fɔ ko ni maa ninnu cɛla ko jalaki binnen don ka fɔ hali kɔsani na jamanakuntigi ka discours min n'o kun kan ka kɛ COVID-19 kan o discours ka folofololi kɛ fo k'a yɛrɛ sɔrɔ internet sanfɛ ko jalaki bɛ ni mɔgɔ ninnu kan dɔɔni ka fara o kan i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi bandaw fana ni wagati laban in kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ État ka terrain de vie ko k'o jigin terrain de vie tɛ jigin cogoya wɛrɛ la fo ka dɔ bɔ mɔgɔ minnu ni olu bɛ nafolo ta yen nɔ fo ka dɔ bɔ o jama la donc ni mɔgɔ 10 bɛ o hukumu kɔnɔ jalaki wɛrɛw bɛ yen n'i ye maa ninnu ta ka jateminɛ yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ u taara politiki hukumu de kɔnɔ
i ka parti b'an ka parti soutenir jagoya de an ka jɔyɔrɔnin dɔ ɲini ye walima i y'an ka parti musokuntigi ye i se ka to o cogoya la ten tɔ f'i fɛnɛ ka dundanin dɔ sɔrɔ walasa i ka se ka muso entretien mɔgɔ minnu taara o hukumu kɔnɔ ni bandaw nata t'u ka parti kan bandaw ka parti tɛ bandaw bolo kuma tɛ a ka kɛ parti bandaw ka parti musokuntigi ye wajibi de don olu dɔw ka bɔ jamana kɔ la ten tɔ walasa jamana kɔ ka lafiya hakilina miiri la ninnu damadɔnin don pour le moment. Ok, Janjo Masa. Oui. Ɲininkali b'e fɛ wa? Ok, hakili la ɲininkali min fɛ kaba i da sera kɔrɔfɔ dɔ ma n'i y'a jateminɛ par exemple i da sera Mamadu Sankare Blaise peut-être ale ye CDC mɔgɔtigiya maa ɲɛmaa ye conseil communal do Garalo commune na parti yɛrɛ ɲɛmaa do depuis 2014 donc ale ye conseiller ye yɔrɔ in na min ye Ousmane Ben fana ye o fana ye conseiller depuis 2017 Oumou Ba o fana ye conseiller mais nun bɛɛ ye mɔgɔ ye minnu ye dugulenw ye politique kɔnɔna na. Alors, jati ye min ye n'i y'a jateminɛ par exemple RPM yɛrɛ ta Blaise ta c'est un cas particulier Blaise ka parti ni RPM gɛlɛya ye olu de sɔrɔ c'est-à-dire contestation ba kɛra Buguni olu de ka résultat kama parce que Blaise ninnu de passera fɔcogo cour constitutionnel fɛ alors mankan wulila RPM candidat de fanfɛla fɛ n'o ye Zumanaji ani Bakari Togola ye mais avec tout ça ninnu yala ninnu m'u jɔyɔrɔ de fa pour que i bɛ ka bi politique gɛlɛya kɔnɔ wa walima majɛngɛ ninnu jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye ni mankan bɛɛ kɛra maa si mankan ma mɛn. Clairement Janjo Masa n ye kuma dɔ fɔ qui est très important ko in na mɔgɔ ninnu tun bɛ yen nɔ ko wɛrɛw la mais est-ce que u tun bɛ conseil di c'est là le problème est-ce que u tun bɛ temps sɔrɔ ka se ka hali ladilikanw di jamana kuntigi ka sɔrɔ kɛ i ye min fɔ sisan Blaise min ni an b'o tɔgɔla kuma la mankan wulila kalataw la ale ka jɛkulu ko la ani ale ka jɛkulu ani RPM jɛkulu ni ale ye ladilikɛla ɲuman ye depuis yɔrɔ jan fɛ ale tun b'a fɔ jamana kuntigi ye k'a fɔ ko an bɛ ka taa terrain min kan terrain in ma ɲi mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka kuma min fɔ commune 5 kɔnɔ kuma min bɛ ka fɔ kati kuma min bɛ ka fɔ anw yɛrɛ minnu filɛ nin n'anw ye mɔgɔtiya mɔgɔw ye ni ɲɔgɔnna kɔlɔlɔ binna anw ka jamana kuntigi tun b'i bolo sigi mais ko in yɛrɛ gɛlɛyara ka se hakɛ min ma fɛn kelen dɔrɔn de tun ɲinina jamana kuntigi fɛ assemblée in ka ci mais ni Blaise tun ye conseiller ɲuman ye n'a y'a fɔ a ɲɛna an filɛ ka taa nin assemblée min kan an ka assemblée in ci an tun tɛ se bi ma parce que fɛn o fɛn ɲinina jamana kuntigi fɛ jamana kuntigi y'a bɛɛ kɛ fo assemblée cili. Oui, parce qu'ils sont entourés, il est entouré par des politiques ou encore des hommes politiques éminents. Avec tout ça, il y a une erreur politique qui est pour l'assaut. Donc, quelque part. Ça veut dire que des pauvres. Et puis, nous, nous, faisons beaucoup de kuma. Anina, faisons beaucoup de kuma. Ado, nina, ou kuma. Ou ma son kuma. Blaise yɛrɛ ta cas particulier de y'a fɔ ka sɔrɔ kɛ Blaise yɛrɛ ka tɔnden kɔrɔ dɔ a ka tɔn dilima ba dɔ o de bɔra a ka tɔn kɔnɔ walima a yɛrɛ y'o gɛn ka bɔ a ka tɔn kɔnɔ ka taa RPM na n'o ye Zumananci ye donc i b'a ye k'a fɔ ko ninnu ta yɔrɔ ka jan et puis mɔgɔw fana b'o jalaki bin jamana kuntigi Ibrahim Bokar Keita kan k'a tɛ conseil o la mɛ ka sɔrɔ ninnu dɔrɔn tɛ parti ɲɛmɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu halisa m'a dɔn ni bandaw bɛna olu gɛn u pa mais minnu fana m'u jɔyɔrɔ fa u ka baara la depuis Ibrahim Bokar Keita ka wagati est-ce que olu nafa bɛna bonya hali bandaw ka wagati ɲininkali bɛ yen nɔ donc ne bolo vraiment u jɔyɔrɔ tun tɛ bolo fa depuis Ibrahim Bokar Keita ka wagati o de an se nin hakɛ ma n'i ye logique ta ka jateminɛ. parce que voilà walasa ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔna na i ka analyse kɔnɔ dɔrɔn n'i y'a jateminɛ n'a fɔra ko aw bila ko ye walasa ka mɔgɔ bilasira maintenant aw dun fana ka dɔnfɛn ye politique de ye jamana dun fana tilara ka bin politique gɛlɛya kɔnɔ kelen soit aw m'aw jɔyɔrɔ aw ma sɔn ka kuma. Alors, est-ce que quelque part, je te dis, peut-être, nous maintenant, nous faisons une leçon tirée parce que ni ma blasera, na ma son, ni ba ekati nye fiu. Est-ce qu'il faut que ça boki tafo? Kadje, kabo. Est-ce que nous avons démissionné? Ode gelera, ode ka gelera mali kone anno. Ka donc afo a ni kobe kata awanya mai. Ka bo ka fo a tiena parce que moko ye Blaise nyini ka dese wakati mi crise dona CDS ni RPM ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw ye Blaise ɲini ka dɛsɛ k'a kana a ka version fɔ c'est vrai que Zumananci y'a ka version ɲɛfɔ Zumananci ye audio ni fɛn wɛrɛw kɛ k'a ɲɛfɔ mais hali sini Zumananci Blaise ma sɔrɔ yɔrɔ si ka a ɲɛfɔ ale ka version ye min ye ka bɔ o la gɛlɛya nana don jamana yɛrɛ kɔnɔ conseillers tonnen bɛ Kulubayi ko kabako mais i ma conseiller si ye ka kumakan mɛn
ka jigin kana kana u ka version fɔ ko la ale jamana kuntigi yɛrɛ maso na mɔgɔ baw bɛ yen nɔ minnu ma jigin arène kɔnɔ i n'a fɔ Boutouré n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ tun ye conseillers ye ma ale kibaruya dɔn n'o y'a sɔrɔ ale bɛ continuer o pas mais liste min bɔra ale t'o la mais Boutouré fana ye conseiller ye kuluba yen nɔ m'a dɔn o lahala bɛ cogo min banda o bolo walima n'ale tun tɛ Umuba muso kuntigi gɛlɛya ye RPM sɔrɔ donc olu si kuma kan ma mɛn alors aw dun bila kun ye bilasiraliw ye u m'u ka rôle jouer donc n'u m'u ka rôle jouer depuis jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keïta tile ma da la k'a fɔ ko u bɛna rôle ɲuman jouer bandaw ye. Ok, kaba ni maa tan minnu labilalen filɛ nin bandaw fɛ ka bɔ kuluba ninnu tagalen kɔfɛ an bɛ se k'an sigi ni fɛn jumɛn an kɔni ka jatew la madala ni ninnu fo n'a kɛra conseil technique ninnu ye ni mɔgɔ bilala olu nɔ la n'o tɛ n dalen t'a la k'a fɔ ni ɲɔgɔnna mɔgɔw ni bandaw mago bɛ olu ɲɔgɔnnaw la bilen kɛrɛnkɛrɛnnenya la parti ɲɛmɔgɔw walasa u ka parti ka accompagner parce que u takunbaw ye o ye o caman bɛ yen nɔ madala ni mɔgɔ bɛ bila olu nɔ la i n'a fɔ nin cogoya kelen na ten tɔ peut-être hali ni mɔgɔ bɛ bila u nɔ la a bɛ kɛ mɔgɔw de ye minnu ye technocrates ye mais a bɛ balina kosɛbɛ bandaw ka parti politique ɲɛmɔgɔ wɛrɛw ta ka taa u ton kuluba yen nɔ minnu nafa ye figuration dɔrɔn ye i t'a sɔrɔ ni jamanakuntigi bɛ bɔ ka taa yɔrɔ min u bɛ vɛsibaw don ka t'u jɔ yen nɔ ka taa ni ka segin mais u nafa ka dɔgɔ ka sɔrɔ mobili belebelebaw b'u bolo u bɛ tajibaw kɛ mobiliw kɔnɔ u bɛ taa ni ka seginw kɛ mais u nafa ka dɔgɔ kosɛbɛ ka sɔrɔ kɛ u kumakan lamɛnlen tɛ u yɛrɛ fana tɛ fɛn fɔ u tɛ tɔn ci u tɛ bagabaga ci u kɔni bɛ soli ka yɛlɛn ka taa kuluba ka soli ka jigin a nafa ka dɔgɔ. Ok, sɔgɔmada na décryptage o ye nin ye fɛn min ye a faamuyali cogo ɲuman ye ala k'o nɔgɔya aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye nin bɛ sɔgɔmada na jɛmukan datugu kaba foli kan laban. Foli an bɛ a bila ka taa an terikɛ Sise Prémature Sise a yɛrɛ tɛ Prémature la bilen Amadu Sise an kanubagaba don an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn maa o maa n'olu bɛ jɛmukan in lamɛn an b'u fɔ Amadou Kuyate yan fɔ Segukaw fɛ yen nɔ Fuseni Tarawele Berté Santer an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn Amadou Gaye Kanté an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn Ami Baba Sise ka radio inauguration ye Sahel FM inauguration ye sibiri don ye an y'a fɔ kunu an bɛ an sɔnni ka Baginda an y'a fɔ kunu an ka tɛmɛ an to ka taa jo i la dɔgɔmuso ka kɔɲɔ Adamu Tarawele ani Jakari Jambari ko kaba hakili la Fanta waati Sabakɔrɔ Kuruna IBK Junior a ko ka foli di bɛɛ lajɛlen ne dɔgɔnin tulo ka gɛlɛn a ti maa lamɛn n'i y'a bilasira a ti sɔn a ti yeli a ti mɛlikɛ ni min fɔra a ti sɔn ma i bɛ ka don mo fɔ de ko IBK Junior an b'a fɔ an bɛ Cheikh Umaru Kamara fo Katiya n'a ka musokɔrɔba Yugudu Damba fo ka se Bugunikaw fana bɛ k'an lajɛ nin waati in na min bɛ tali kɛ Usumani Sangare la ale bɛ k'an lajɛ Buguni ani Burama Jara Solon l'école directeur kɔrɔ don an bɛ foli du bɛɛ lajɛlen ma Fanta Tomota i ni Janjo Masa ma fara ɲɔgɔn na ka sɔrɔ kɛ sini Janjo Masa bɛ na ka na a da don régionalisation kungun n'a ɲɛɲɛ na décryptage kɔnɔ Inch'Allah. ɲɛ b'a la a b'o dɔn kojugu régionalisation fɛn o fɛn b'o la ni maa min bɛ fɛ k'a faamuya sini Janjo Masa bɛ na décryptage ka sɔrɔ kɛ bi ne kan ka taa Gawo Janjo Masa bɛ kɛ yan sini ka régionalisation kungun n'a ɲɛɲɛ di i ka musokɔrɔba ko ka foli f'i ɲɛna a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Safiatou Traoré k'a ka foli f'i ɲɛna kosɛbɛ an b'a fo ni wagati la fo yan fo Faransi commandant Amadou Niang an b'u bɛɛ lajɛlen fo oui fɛn min ye Safiatou Traoré an ka musokɔrɔba don an b'a fo yan fo Faransi a n'a ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen an bɛ taa Kulikoro Jibril Bari ale bɛ BMS la Kulikoro ko ani sɔgɔma fɛn min ye Mamadou Jɔnsan an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di a ma ka bɔ ministère de l'emploi kɔnɔna la Abdoulaye Gijilaye ko ani sɔgɔma fo yan fo Segu a n'a furumuso Ibrahim Sanogo Iba a n'a furumuso Mamu an ka foli bɛ u ye nin wagati in na an bɛ taga brigade de transport aérien kɔnɔna na aéroport la fɛn min ye CB Abdoulaye Jakite an bɛ foli di a ma Aruna Diallo fo ka taa se Aïssata Traoré ma le CB ni o ye Gawusu Kulibali kan sɔgɔma an bɛ précision dɔ di i bɛ ka kɛrɛfɛ ko Bu était chef de cabinet donc chef de cabinet directement ale bɛ taa directement ale kɔni da ni président taara ni président taara chef de cabinet ale nɔfɛ cabinet bɛ tugu a nɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ Tata Kulibali kɔni wagati na a ka kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛ Tati fana fo Kidali yan fan fɛ a bɔra yen ka taa Gawo yan fan fɛ n b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min bi an b'a fɔ a mana kɛ fan o fan an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ala ka basigi la n'a jamana kɔnɔ amina yarabi an bɛ wuli nɛgɛ kaɲɛ kɔnɔntɔn Adel Samake bɛ na dugu kun kan ko kɛnɛ sigi sini sɔgɔma 7h15 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ renouveau matin wɛrɛ kɛnɛ kan ala ka tile yɛrɛ